Balima hali na kuma très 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 urgent et bonne nouvelle pour l'AES. Balimaw, Amérique président Donald Trump a bɔra a ko ko Macron ye fugari de ko Macron muso y'a ci ko fo ka Macron dalen to. Maliyɛnw, Amérique président Donald Trump ani Macron u bɛ mankanba de la, u bɛ ɲɔgɔn clash de la, clash dumanba de bɛ Facebook sanfɛ bi. Amérique président n'a tɔgɔ ko Donald Trump a ye mun fɔ Macron ma, an ka jɛ fɔlɔ, an k'o lajɛ, an ka sɔrɔ ka dɔɔni yɛlɛ fɔlɔ. Macron muso y'a ci cogo min na, Trump ye o position de ta, kinifu quoi. Trump ye kinifu position ta, an ɲɛ tɛ Trump ka position na. A ko ko Macron muso y'a bolo kuru de ko ka fara Macron kun. A y'a vidéo fana kɛ, n bɛna vidéo bɔ ka yira la, an ka jɛ an k'o lajɛ. Macron fana ye mun fɔ, an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A Iran kɛlɛ in bɛ da zana la, an ka jɛ an ka ɲɔrɔ lajɛ fɔlɔ. Then another one, boom. And she's like, she was ready to go. She walked back to the corner. She said, I've never been hit like that. Macron muso y'a tigɛli min k'a tulo kɔrɔ avion kɔnɔ, hakili b'a la. Trump de filɛ k'o kɛ théâtre ye quoi. Ko Macron muso y'a bugɔ k'a ka tila ka taa kɛrɛfɛ ko ii k'ale ma deli ka mɔgɔ bugɔ tan cogoya la. Donc sisan Macron ka réaction ye mun ye, an ka jɛ an k'o lajɛ fɔlɔ. A ye mun fana fɔ Macron, a ye Macron, an ka Macron ka réaction lajɛ. S'en est pris ces derniers jours plusieurs fois à la France. Et hier soir, il s'en est même pris à vous directement avec des allusions privées sur votre couple. Qu'est-ce que vous lui répondez? Est-ce que c'est une attaque que vous considérez comme contre la France, qu'il a dit? Écoutez, je ne vais pas rentrer. On parle de choses trop graves. On parle de guerre. On parle aujourd'hui de femmes et d'hommes qui sont au combat, de femmes et d'hommes et de civils qui sont tués, de la guerre qui sévit dans cette région. On parle aussi des conséquences de cette guerre sur nos économies. Je pense à nos compatriotes, les Américains vivent la même chose, les prix de l'essence, du gaz qui montent, et donc les propos que j'ai pu entendre, auxquels vous faites référence, ne sont ni élégants ni à la hauteur. Voilà. Donc je ne vais pas y répondre, ça ne mérite pas de réponse. Ce qu'il faut faire, c'est agir pour la désescalade, pour un cessez-le-feu, pour la reprise de négociations qui seules peuvent régler en profondeur ce qui se joue dans la région et qui est important pour la stabilité de tous nos partenaires et de nous tous, et pour la reprise aussi d'une libre circulation et la reprise des échanges économiques dont nous avons besoin, parce qu'aujourd'hui, ce sont nos compatriotes, c'est nous tous qui sommes les victimes des conséquences de cette guerre. Iran kɛlɛ bɛ ni ka teriyaw fara, bɛ ka balimayaw fara bi. Donald Trump taara kɛ t'i kɛ Iran kan. Donald Trump ko ko Amérique armée ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ. Ale bɔra ka t'i kɛ Iran kan, ale bɛ kule la, Trump bɛ kule la sa, k'a ye n'an dɛmɛ, oyi wayi. Macron ko ko Faransi ka kegun dɛ. Faransi b'a dɔn n'ale donna kɛlɛ dɔrɔn, Iran bɛ se ka Mali kula. Donc Macron ma sɔn. A b'a dɔn kun min na Macron ma sɔn wa? Macron kɛlɛ daminɛni, Macron tun bɛ fɛ k'i sen dɔ la dɛ. Faransi sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ de Macron wele ko ni an ka bateau Charles de Gaulle bila ka taga, ko ni Iran ye bateau in gosi don o don, k'i tɛ ko Sarkozy filɛ nin ye kaso la, k'i fana bɛ taa kaso la. Nka wa kɛ y'o faamuya dɛ. An ka Donald Trump fana ye mun fɔ, an ka jɛ an k'o fana lamɛn tuguni. J'ai appelé la France, Macron, qui se fait vraiment maltraiter par sa femme. Il est encore en train de se remettre d'une droite dans la mâchoire. J'ai dit, Emmanuel, nous aimerions beaucoup avoir de l'aide dans le Golfe, même si nous sommes encore en train de laisser des traces historiques, de neutraliser des mauvaises personnes et mettre hors d'état de nuire des missiles balistiques. Pourrais-tu envoyer des navires de guerre immédiatement? Non, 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 je ne peux pas faire ça. Nous ne pouvons pas faire ça, Donald. Nous pourrons le faire lorsque la guerre sera gagnée. J'ai dit non, non, je n'en ai pas besoin lorsque la guerre sera finie, Emmanuel. Beaucoup m'ont dit qu'ils aideraient après que nous ayons terminé la guerre. Musoko kɛlɛ de bɛ yen sa, musoko kɛlɛ. Ni i sera Macron muso ma, i ka Macron fana banna, i ka ko bɛɛ fɔ Faransi ma. Ah, Macron ka musokɔrɔba in ko ka d'a ye dɛ. Bawo musoko kɛlɛ de bɛ yen. Donc sisan, nin ye opportunité de san AES bolo. Marifatigi fɛn fɛn bɛ yen, n'a bɛ se k'u bɔ. Macron ɲɛ galen don, Amérique ɲɛ galen don, Qatar min fana b'u financer olu ɲɛ galen don. Ɔ, nin fana occasion de ye an fana ka wuli marifatigi minnu bɛ, an fana k'u bɛɛ bunten k'u bɛɛ bɔ baara la pewu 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 pewu. O bɛ se ka kɛ ou bien o tɛ se ka kɛ? Moi, je pense k'o kan ka se ka kɛ dɛ. Donc an bɔra, an y'o de fɔ. Ee, ni Ala ka fɛn wɛrɛ fɛn de, Ala de filɛ ka anw ka kɛlɛ kɛ bi. Macron malola bi dɛ. Mais nin kelen na, an ka tiɲɛ fɔ, nin kɛlɛ in bɛ sen na. Macron ni Donald Trump ka kɛlɛ la, Donald Trump kana to ka se Macron muso ma dɛ. O kɛlen, ne yɛrɛ Trump y'i jo ta la bi, jo ta la sini. Maliyɛnw, nin de bɛ yen bi. Bon, ni occasion de, an fana ka wuli. Marifatigi fɛn fɛn bɛ yen, an fana kan k'o bɛɛ kɛlɛ. Ne bolo dɛ, ya ne kɔni bolo. Donc marifatigi fɛn fɛn bɛ yen, an bɛ se k'o bɛɛ kɛlɛ, ne kɔni bolo. Donc n'a y'o kɛlɛ, je pense que ça va nous servir quelque chose, ya. Donc k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna, nin ye occasion de ye. Ninnu ka bɛnbaliya ye, a b'an arranger dɛ. Macron ni Donald Trump ka bɛnbaliya ye, a b'an arranger fo k'a faga. A b'an arranger dɛ, a b'an arranger bi, a b'an arranger sini. Bon, Iran kɛlɛ filɛ nin ye, bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ tiɲɛ na quoi. Yeah, bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na Iran kɛlɛ in na. Bɛɛ b'a dɔn mun bɛ ka kɛ Iran kɛlɛ in na. Kɛlɛ in, Trump ni Trump bɛ kɛlɛ kɛ, a kun kan k'i sara Macron na. Bon, Faransɛw ka ministre dɔ bɔra ka kuma bi ko Sébastien Lecornu, ni ma fili, u ka ministre de la Défense, o y'a yira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi, ni Faransi sen donna Iran kɛlɛ la, Iran bɛ se ka Faransi ka intérêt baden bɛ Liban, Faransi ka sɔrɔsiw bɛ fan bɛɛ, hali u ka OTAN kan ni fɛnw bɛ yen. Donc Faransi y'i den kɛrɛfɛ kɛlɛ in daminɛ wagati la. O de kosɔn, adamaden, k'i janto i yɛrɛ la. N'a ka sɔrɔ Iran kun tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye de, Faransi kun bɛ taa fara Ameriki kan ka Iran kɛlɛ. O de kosɔn, a bɛ fɔ jamana bɛɛ ɲɛna, Iran ka kan in kan ka leçon di jamana bɛɛ ma. Bɛɛ lajɛlen k'i labɛn, kana sɔn jɔnmaya ka k'i la. Walahi, n bɛ ka tiɲɛ de fɔ. Iran ta in kan ka leçon, kan ka kɛ leçon di pays bɛɛ ma, jamana bɛɛ ma. Moi, j'ai dit la vérité. A y'a lajɛ, Iran bɛ ka résister cogo min, u bɛ ka résister. U ye baaraw kɛ, u ye marifaw dilan, u y'u ka fɛnw labɛn, u ye souterrain labɛn, u bɛ ka résister. Trump dabali banna. Faransi filɛ nin ye, Faransi ka kegun dɛ. Ne ma tubabu siya mun ka kegun ka faransɛ bɔ. N'a ka sɔrɔ se kun tɛ Iran ye, n'a ka sɔrɔ Amérique kun bɛ ka taa Mali de gosi tan cogoya la, walayi, Faransi kun bɛ far'u kan. A ma ko kelen remarqué kɛlɛ daminɛni na. Kɛlɛ daminɛni na, Emmanuel Macron a wulila k'i pan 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 pan, a bɛ Faransi bateau bila ka taa sira la. U wulila, u bɛ ka Iran condamné fan bɛɛ. Depuis u y'a ye Iran bɛ ka kabako da Américains ka kan kan dɔrɔn, u y'u kɛ suɛ suɛ suɛ, u bɛɛ y'u makun. Faransi ka, Faransi ta tɛ ko négociation ko a ka d'a ye dɛ. Macron ɲɛ b'a la, n'ale donna kɛlɛ in na, n'a bɔra président la don o don, Faransi ni Amérique tɛ kelen ye dɛ. Trump filɛ ka mun kɛ tan, ni Faransi président de don, walahi, u b'a don kaso la. Trump filɛ ka t'i kɛ Iran ka cogo min na, ka taa Américain ka wariw tiɲɛ tiɲɛ, ka avion ka tiɲɛ tiɲɛ ta, ni Faransi président dɔ de tun y'a kɛ, Faransi kan ka ci tan cogoya la, walahi, i ka mandat kɔfɛ, Sarkozy tɛ n'a ta bulu a ta fɛngɛ la. O de fɔra Emmanuel Macron y'i pan pan k'a bɛ dɔ la dɔrɔn, Français y'a wele ko ayiwa, ko Europe ni Amérique tɛ kelen ye dɛ. Donald Trump ye Américain de ye, e ye Français de ye. Tiɲɛ tɛ ko Sarkozy filɛ kaso la. O fɔra dɔrɔn, gabakɛ y'i tile. Kosi filanan fana ye mun ye? Don min na Emmanuel Macron ye annonce kɛ k'ale ka bateau bɛ sara la ka taga, u ye Faransi sɔrɔsi kelen faga fɔlɔ, k'a fɔ ko awa, ko nin y'a daminɛ nin dɛ. Faransi sɔrɔsi baden de bɛ yɔrɔ in na, Irak, Liban, tu vois, o yɔrɔ caman bɛ yen nɔ, ani Emirati ninnu na, u ka camp caman bɛ yen. Faransi ka avion bɛ yen, u ka camp bɛ yen. U taara Faransi sɔrɔsi kelen faga fɔlɔ ka avertissement di Macron ma. Macron y'i kɛ suɛ, a y'i dabɔ a la. I m'a ye, Donald Trump ye ko bɛɛ kɛ, a ma sɔn. Hali Trump taara ka taa marifa jɔ Macron tɔ na, walayi, Macron tɛ fara Trump kan. Ne de filɛ ka kuma in fɔ a na. O de kosɔn, nin kan ka kɛ leçon ye bɛɛ ma quoi. Donc ni ne kun don, AES mɔgɔw, nin y'an ka nouvelle demande ye. Ah, Emmanuel Macron, Macron muso y'a bugɔli min kɛ, je pense que la vidéo kan ka kɛ. Je pense que je dois avoir la vidéo là ici. Ah, vidéo, je pense que J'ai appelé la France. Attendez là, la vidéo doit être là. A vidéo kun bɛ n bolo dɛ. J'ai appelé la France, Macron, qui se fait vraiment maltraiter par sa femme. Voilà. A minnu bɔra k'a fɔ ko Macron, an y'a fɔ waati la n ko Macron muso y'a bugɔ, dɔw ko ko non, ko intelligence artificielle don. Trump ye fura bɔ woro ɲama dɛ. Maliyɛnw de kun don a kan bɛn. Maliyɛn minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ka wari ci nɔgɔya la, a bɛ Sendwave application télécharger. N'a Sendwave application télécharger, a bɛ ne ka code promo don urgent 10 euros bɛ na, o y'a yɛrɛ ta ye. O kɔfɛ, a b'a ka banque information bɛ da, aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun, a b'olu ka Orange numéro ta ani tɔgɔ bɛ carte kan. N'a wari ci ma, a b'a sɔrɔ Orange Money na sur place. O de kun don a kan bɛn. Ciao ciao.